ante ne Bamakɔ yan dɔni baara min bɛ baara min bɛ ɲɛ Bamakɔ o ka dɔgɔ dɛ Allahu akbar i b'o kɔrɔ dɔn mɔgɔ minnu ye Bamakɔ tu tigɛ donsow don dɔnnibaw don donsow don dɔnnibaw don u donso minnu don ni dɔnnibaw don fana o donso ninnu olu tɛ se ka dugu tu tigɛ dɔnni o dɔnni bɛ se ka dankari Bamakɔ la k'o dɔnni bɛ se ka baara kɛ o misaliya c'est terre à terre mɔgɔ caman bɛ Bamakɔ yan k'u to ka village la dɔnni dɔw b'u bolo n'u y'a kɛ a bɛ ɲɛ u bɛ na n'o de ye yan mais u b'a kɛ mɔgɔ 100 ni 20 a b'a k'a man ɲi voilà donc nafolo baara ne y'a ɲɛɲini parce que n ka cɛkɔrɔba ka kuma senfɛ a y'a yira n na k'a fɔ n'i bɛ fɛ ka moriden kɔrɔbɔ ko taa musoko baara nafolo baara t'o ɲini a fɛ a ko mais baara min don ale ka gɛlɛn ni baara bɛɛ ale de bɛ moriden malo a ko ka sɔrɔ baara in de ka nɔgɔn ni baara bɛɛ ye n'a y'a sɔrɔ n bɛ dalu minnu di mɔgɔw ma ko dalu hakikaw tɛ n dalen tɛ dalu ninnu na n b'a ɲini Ala fɛ ni mɔgɔ kelen ye dɔrɔmɛ kelen di ne ma a la a kan Ala k'a kɛ a kana foyi ɲɛɲini Allahu akbar alhamdulillahi rabbil alamin an bɛ Ala fo ka Ala waleɲuman dɔn ka Ala barikada k'an filɛbaaw fo Mali kɔnɔ Mali kɔ ka farafinna ni farajɛla aw minnu sɔgɔlen don groupe media kabala la ni waati na an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ni y'an ye an ka jamukan kɛnɛ kan an bɛ jamukan min wele ko dɔnni kɛnɛ min ye jamukan ye n'an bɛ se an ka dɔnnibaaw ma k'u ɲininka u ka dɔnta la u bɛ se ka min partager u ni lemanaw ni ɲɔgɔn cɛ u b'o lase bi an b'an karamɔgɔ fɛ yen n'o ye an karamɔgɔ Sherif Ali Bubakar Haidara an b'ale de ka so bi nin t'an siɲɛ fɔlɔ ye a ka so jamukan tɛmɛnenw na an nana ɲininka siri kow la a y'o ɲɛfɔ bi an ka jamukan bɛ boli fɛn min kan o de ye nafoloko baara ye nka sani an ka don an ka jamukan in kɔnɔ an bɛ foli kɛ fɔlɔ ka ɲɛsin an karamɔgɔ ma a ka foli kɛ groupe media kabala filɛbaa bɛɛ lajɛlen ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan Haidara assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullah an bɛ foli di yɛrɛ ma ka foli di aw ka caméramaniw ma aw ka wuli ka jɔ la fɛn o fɛn y'aw ka administrateur ye Kabala TV sanfɛ aw ka wuli ka jɔ karamɔgɔ n'a ka denbaya ye o ye belebele ye ka foli di aw labɛnbaa bɛɛ lajɛlen ma parce que maa o maa bɛ kuma a k'a sɔrɔ dɔ de bɛ k'i lamɛn walima dɔ de bɛ k'i lajɛ n'o tɛ a bɛ f'i ma ko fatɔ parce que kelenna kumakɛla ye fatɔ de ye voilà donc mɔgɔ minnu b'an filɛ ani mɔgɔ minnu bɛ danaya da an kan an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye inchallah an karamɔgɔ o tɛmɛnen kɔfɛ i kɛlen ka walawalali kɛ siri lahalayaw kan mɔgɔw nisɔndiyara kosɛbɛ maa caman fari fɔnna parce que o ye fɛn caman dɔ siri koɲaw kan bi an ka bi jamukan bɛna boli nafoloko baara kan parce que mɔgɔ caman bamananw ka kuma don ko n'i b'a fɛ ka mɔri kɔrɔbɔ k'i k'a bila fɛn fila la n'o ye nafolo baara ani musoko baara ye an n'a fɔ ko an karamɔgɔ kɔrɔbɔ bi ni nafolo baara ye an b'a fɛ i k'i da don nafoloko kisa la fɔlɔ san'a ka se i ka dɛmɛ ma i bɛ sira minnu b'i bolo k'a ɲɛsin kanubagaw ma nafoloko sira kan i bɛ se ka mun fɔ an ye alhamdulillahi rabbil alamin an bɛ Ala fo k'Ala barikada maa caman bɛ kuma nafolo kan c'est pas facile nafolo ma nɔgɔn nafolo bɛ yen nafolo fana bɛ yen an bɛ fɛn dɔw jateminɛ Mali kɔnɔ yan karamɔgɔkɛ yanni n ka taa yɔrɔ jan ne yɛrɛ min filɛ de ye fɔlɔ don tɛmɛna Mali kɔnɔ yan n'i ye n yɛrɛ ɲininka ko ese nafolo baara bɛ yen ne bɛ n kali ye k'a fɔ wallahi nafolo baara tɛ yen munna parce que ne yɛrɛ kun ka danaya t'a kan mais ne ye dɔnnibaa den de ye o ne ba ye dɔnnibaa ye n fa ye dɔnnibaa ye an ka kabila bɛɛ baara wɛrɛ foyi t'an ka du kɔnɔ ni moriya tɛ mais ne yɛrɛ ni kun ye ɲininka ne b'a fɔ ko nafolo baara tɛ tiɲɛ yɛrɛ mais n ka ɲɛɲini na n nana nafolo baara ko ɲɛdɔn n ye caman dɔn a la nka maa tɛ se ka fɛn bɛɛ dɔn k'a ban nafolo baara qualitéw b'a la nafolo baara dɔ bɛ yen o tɛ ɲɛ mɔgɔ si bolo ni kabila dɔ tɛ ni kabila dɔ tɛ c'est à dire ninnu ka kabila
nin baara bɛ kɛ ka du ka kabila de ma n'a baara kɛra ka di maa wɛrɛ ma a tɛ ɲɛ o nafolo baaraw de bɛ yen nafolo baara wɛrɛ fana bɛ yen ni nin kabila den fana m'a di mɔgɔ ma a tɛ ɲɛ o fana bɛ yen olu tɛ kelen ye nin tɛ ɲɛ ni kabila den tɛ nin fana tɛ ɲɛ ni kabila den dɔ m'a di mɔgɔ wɛrɛ ma a bɛ fɔ o de ma ko nafolo baara nafolo baara dɔ bɛ yen i bɛna sɔrɔ a bɛ ɲɛ denkɛ kelen de bolo mɔgɔ min ye denkɛ kelen ye a bɛ ɲɛ olu de bolo nafolo baara dɔ bɛ yen o bɛ ɲɛ i bɛna sɔrɔ du denkɛ fɔlɔ a bɛ ɲɛ olu de fana bolo donc nafolo baara qualité de ka ca mais min y'an tromper dɔnnibaa caman bɛ kuma nafolo baara kan tiɲɛ don nafolo baara bɛ ta k'a d'u ma a ba bɛ d'u ma k'a ɲɛf'u ye nafolo baara de don mais i bɛna sɔrɔ a tɛ ɲɛ bɛɛ bolo o caman de bɛ yen i n'a fɔ misaliya la n delila ka taa dugu dɔ la n ye ɲininkali kɛ n'a y'a sɔrɔ u ka duguladenw bɛ cogo min na ne n'u ka dugula cɛkɔrɔba dɔ ye baro kɛ o ko n ma k'olu ka dugu la yan ko dugu den si tɛ se ka kɛ nafolotigi ye dugu la f'i ka bɔ ka taa tunga fɛ ka na fɔlɔ f'i ka taa dugu wɛrɛ la ka taa wari ɲini ka sɔrɔ ka na ne ko mɛ mun na a donna histoire la ko dugu sigibaga tun ye waliyu dɔ de ye mais wagati mun na Mayiga de don wagati mun na mɔgɔw commencera ka n'a kɛrɛfɛ sufi de don ale de fɔlɔ sigira dugu in kɔnɔ a nana sufiya la ye mais mɔgɔw commencera ka sigi a kɛrɛfɛ komi sufi ninnu caman tɛ dugu kɔnɔna fɛ a bɔra dugu in na a taara sigi dugu kɔfɛ donc minnu nana sigi ale kɛrɛfɛ fɔlɔ la olu yɛrɛ kɛ dugutigi ye parce que ale tɛ dugutigiya ɲini ale b'a k'a la ɲini na maintenant olu y'u yɛrɛ kɛ dugutigi ye dunanw tora ka na dɔɔni dɔɔni olu nana ka na juguya dunanw ma kosɛbɛ fo dunanw ka wele taara se sufikɛ in ma kungo kɔnɔ a nana a k'u ma ne de ye dugu in tu tigɛ nka ne tɛ dugutigiya nɔfɛ ne bɛ n ka ala wele de la mais n b'a ɲini aw fɛ a ye hinɛ dunanw na o fɔr'u ye u ma sɔn o kɔfɛ dunanw tilala ka t'u plaindre tugun a tilala ka segin ka na a ko nalen filɛ siɲɛ filanan na n tɛna sabanan kɔni kɛ a ye hinɛ dunanw na a tagara dunanw ka kuma taara s'a ma kuma min a fana ko dunanw ma kɔni sisan a ye taa aw n'aw ka gɛlɛya bɛ n bɛ dugawu kɛ ala ka hɛrɛ kɛ aw ye dugu nin na a ko nka n b'a ɲini ala fɛ nin dugu in denw den o den wolola dugu in kɔnɔ o ye dugu den dɔ ye ala kana hɛrɛ k'a ye dugu in na fewu f'a ka taa dunanya nɛnɛ dugu wɛrɛ la ka sɔrɔ ka na donc o dugu in n'i tɛ se ka kɛ nafolotigi ye fewu f'i ka bɔ aw ka dugu la ka taa dunanya la ka na dɔ bɛ yen i bɛ nafolo baara kɛ ka d'ale ma a bɛ kɛ a tigi ɲɛna ko nafolo baara in kɔni i n'a fɔ dɔ k'a fɔ sisan n bɛ nafolo baara kɛ 40 jours dɔnnibaa lagosi tɛ mais dɔnnibaa man ka sɔn k'o fɔ mɔgɔ yɛrɛ ye mais n bɛ nafolo baara kɛ 40 jours i bɛ nafolo sɔrɔ ala tɛ wari dilan o ala ko an ma fana a tɛ foyi kɛ min bɛ bonya an hakili ma ala ye anw da k'an bɔ ɲɔgɔn na o ka an dɔn an na cogo an ka se k'o dɔn sinon ala bɛ se ka adamaden kelen kelen bɛɛ bɔ a mulu bɔ k'a jɔ i bɛ kɛ mɔgɔ ye a y'an bɔ ɲɔgɔn na pour que an k'an bɔ cogo dɔn a y'i bila k'a yirila ko ala bɛ dɔnni yɛrɛ yɛrɛ kɛ a y'i bila i ka tagama i ka ŋunuma i ka kɔrɔbaya dɔɔni i ka don denmisɛnniya kɔnɔ ka fɛngɛ mais ala y'a yira k'a fɔ hakili dɔ b'ale bolo ale bɛ se k'o don adamaden na hali i wolodo i bɛ se ka kɛ maakɔrɔba ye den bɛ bange ba sinji bɛ na ba bɛ den ta k'a da sin na mais ba tɛ se ka den kɛ ka sin sama den de bɛ sin sama a b'a sama ni mun ye ba ka dɔnni don wa
arakɔrɔ de b'a kɔnɔ wa non ala de y'o dɔnni don a la siga t'a la ala min sera k'o den don den bange don na o bɛ se ka mɔgɔ bange don k'i kɛ baliku ye ka baliku hakili don i la mais n'a y'o kɛ o bɛ bonya anw hakili ma to an bɛ na dɔn de e min ye karamɔgɔ ye ne bɛ k'a fɔ ko nafolo baara ko n b'a kɛ 40 jours i bɛ nafolo sɔrɔ n kan tɛ mɔgɔ ma ala de ye seere ma hali mɔgɔ dɔ mɛn k'a kuma fɔ mais dɔw de b'a fɔ ɲɛna ko dɔ y'a fɔ ko tile 40 ne ko ne ma d'a la karamɔgɔkɛ fɛn dɔ y'an sɛgɛn yan nɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen u b'u profiter baara fɛn dɔw fɛ ka wari minɛ mɔgɔ la mais wallahi a ti ɲɛ tile 40 n bɛ dɔ dɔn a taara Burukina a taara baara dɔ kɛ yen nɔ wallahi ala ye seede a taara baara kɛ n'a taara u bɛ bagan de d'i ma i yɛrɛ tɛ bagan in san fiyewu i bɛ bagan in da k'a kantigɛ mais bagan in kantigɛtɔ la k'a bɛ kɛ a bɛ yɛlɛma ka k'i ka maa ɲɛnamanba dɔ y'i ɲɛkɔrɔ mais i kɔni b'a kantigɛ olu b'a f'i ɲɛna yɛrɛ a dɔw yɛrɛ b'a f'i ɲɛna k'i bɛ kɛ nafolotigi ye yanni i ka bɔ yen yɛrɛ mais ne bɛ mɔgɔ dɔn min taara kɛ a ye bagan faa bagan yɛlɛmana ka kɛ min ye o ma si sɔrɔ ale yɛrɛ ma nafolo sɔrɔ yɔrɔ a kɛra tiɲɛni ye dɛ i t'a mɛn mɔgɔw da ko siyɛfin nafolo wa karamɔgɔ 120 b'a f'i ye n bɛ siyɛfin nafolo kɛ n bɛ siyɛfin nafolo dilan n b'a dilan wallahi n'i ye siyɛfin nafolo d'u ma o k'a kɛ u b'a kɛ parce que u bɛ siyɛ de labɛn ka tasuma minɛ siyɛ yɛrɛ bɛ tagama n'a yɛrɛ ka taa don tasuma na u b'a fɔ n'o kɛra dɔrɔn i ka nafolotigiya latigɛra mɔgɔ caman ka siyɛ bɛ tagama ka don tasuma na k'a jeni k'a ban pewu k'u tila ka san 100 kɛ o tɛ nafolo sɔrɔ o bɛ sa fantanya la nafolo baara dɔw ti ɲɛ bɛɛ bolo nafolo baara dɔw n'u ye dugu yɛrɛ cɛ ci o ye dɔnni bɛɛ ye n'a ye dugu dɔ cɛ ci dɔrɔn a bɛ tiɲɛ ye an tɛ ne Bamakɔ yan dɔnni baara min bɛ ɲɛ Bamakɔ ye o ka dɔgɔ dɛ i b'o kɔrɔ dɔn mɔgɔ minnu ye Bamakɔ tu tigɛ donsow don dɔnnibaw don donsow don dɔnnibaw don u donso minnu don ni dɔnnibaw don fana o donso ninnu olu tɛ se ka dugu tu tigɛ dɔnni o dɔnni bɛ se ka dankari Bamakɔ la k'o dɔnni bɛ se ka baara kɛ o misaliya c'est terre à terre mɔgɔ caman bɛ Bamakɔ yan k'u to ka village la dɔnni dɔw b'u bolo n'u y'a kɛ a bɛ ɲɛ u bɛ na n'o de ye yan mais u b'a kɛ mɔgɔ 120 a b'a k'a man ɲi donc nafolo baara a ti ɲɛ bɛɛ bolo nafolo baara min bɛ ɲɛ bɛɛ bolo fana o ti bɛɛ bolo voilà donc nafolo baara ne y'a ɲɛɲini parce que n ka cɛkɔrɔba ka kuma senfɛ a y'a yira n na k'a fɔ ne bɛ fɛ ka moriden kɔrɔbɔ ko taa musoko baara nafolo baara t'o ɲini a fɛ a ko mais baara min don ale ka gɛlɛn ni baara bɛɛ ale de bɛ moriden malo a ko ka sɔrɔ baara in de ka nɔgɔn ni baara bɛɛ ye ne k'a ma cogo di a ko n'a ɲuman kɛra i bolo dɔrɔn a ka ɲi a ko mais mɔgɔ bɛ yen n'i ye nafolo baara y'a bolo k'a hakika b'a bolo siga t'a la t'a bolo i t'a sɔrɔ i b'a sɔrɔ musoko baara b'a bolo n'i ye mɔgɔ ko musoko baara ɲuman b'a bolo t'a sɛgɛsɛ i b'a sɔrɔ nafolo baara ɲuman b'a bolo donc o bɛ taa ni ɲɔgɔn ye de quoi u bɛ taa ni ɲɔgɔn ye ne yɛrɛ ye nafolo baara min ɲini ala ye se de ye k'a ɲini a kɛsu dɔ ne bolo yan n t'a da dɔn yɛrɛ mais n y'a fɛn o fɛn tenter ka kɛ wallahi n ye min sɔrɔ a la n'o ka ɲi a tɛ tɛmɛ 17 kan mais min bɛ n bolo n t'a hakɛ yɛrɛ dɔn i yɛrɛ ye minnu essayer n'i ye n'i danaya y'a sɔrɔ wilibali b'a la a ka haramuya a tɛ tɛmɛ 17 kan bon ne ka vie ye min ye ka dɔnni ɲini ka di mɔgɔw ma i b'a ye hali sini tuma bɛɛ ne bɛ dɔnnibaw wele ka na a ye n'aw ka dɔnni di mɔgɔw ma ne y'a sɔrɔ hali dɔnni kelen b'i la ni n dalen b'a la n b'i wele ka na i ka gɛrɛ n na donc ne ye dɔnni baara ɲini ten de mais ala ko tiɲɛ ne y'a dɔn tuma min ko nafolo baara sɔrɔ man di ni ne wulila k'a ɲɛɲini ne taara sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la sɔrɔ man di tiɲɛ yɛrɛ la sɔrɔ man di voilà donc nafolo baara kisa kɔnɔna na mɔgɔ caman bɛ nafolo baara fɔ wallahi karamɔgɔkɛ nafolo baara a ma nɔgɔn dɛ a ma nɔgɔn
an karamɔgɔ a faamuna kosɛbɛ nafolo baara minnu b'i bolo i yɛrɛ y'a fɔ caman ye caman ɲini nka dɔw de bɛ e yɛrɛ ye olu essayer i y'a sɔrɔ olu ye hakika ye tiɲɛ b'olu la mais o baara minnu bɛ yen ni e b'olu kɛ mɔgɔw ye e b'o baaraw kɛ mɔgɔw ye cogo di? Bon nafolo baara ne ti girin ka nafolo baara bɛɛ di mɔgɔw ma i b'a ye ne ka habitude ye min ye kɔsa in na mɔgɔ de ka kuma cayara nafolo baara kuma kan sinon i b'a sɔrɔ ne bɛ nafolo baara kelen bɔ ɲina fo san wɛrɛ n ti dɔ wɛrɛ bɔ awɔ ne b'a kɛ ten de o ye jumɛn ye minnu bɛ ɲinan ta olu bɛ jaabi di san wɛrɛ mɔgɔw ma ne ka baara b'i boli o de kan ne ye moriya baara daminɛ sisan ni n bi a san 7 na presque mais mɔgɔ kun tɛ n dɔn n'a ye mun na parce que sunkalo dɔrɔn de la ne tun bɛ mori baara kɛ ka di mɔgɔ ma i y'a faamu wa parce que k'a fɔ mɔgɔ ye fɔlɔ ne balo tɛ a la parce que ala ka hinɛ n ka cɛkɔrɔba la a ye n bilasira ni min ye a ko n'i ma ɲɛ ko n bɛ moriya kɛ n kana a bɛn n balo ma n ka baara wɛrɛ kɛ min tɛ moriya ye i b'o kun dɔn wa ni baara wɛrɛ tɛ ne na moriya kɔ ni e nana ne fɛ yen k'i mago bɛɛ ka taa aventure la i mago b'o baara la sisan ne bolo aventure baara tɛ ne bolo ne dun balo b'a la wari bɛ e kun ne ka nasɔngɔ tɛ n kun moi je serais obligé k'o minɛ e bolo ka fɛn dɔ labɛn ka d'i ma hali n'a sɔrɔ a tɛ n bolo o ti tiɲɛ ye voilà donc i b'a ye k'a fɔ nafolo baara ale problème ka ca i y'a faamu o de la cɛkɔrɔba y'a yira n na k'a fɔ i kana i balo bɛn moriya in kɔni ma i bɛ fɛn o fɛn kɛ i jilaja dɔrɔn i ka baara wɛrɛ kɛ n'i ye min sɔrɔ moriya la o y'i garisɛgɛ in ka baara wɛrɛ kɛ voilà parce que ni i bɛ moriya la ni sɛgɛn y'i minɛ i tɛ se ka jɛ fɛn dɔw kɔ nin ye tiɲɛ ye siga t'a la voilà donc ne ka mori baara sira kan ni a ɲinin'an fɛ bon an bɛ fɛ i ka nin fɛn in dilan a ka ca ala fɛ n b'o dilan mais k'a fɔ ko n bɛ se k'a bɛɛ ta en grosso modo c'est pas facile mais n bɛ se ka kelen fɔ n bɛ se ka min kɛ ka di mɔgɔw ma karamɔgɔkɛ ni danaya tɛ n t'a kɛ wallahi mais ala ye se de ye n'i ye n ka whatsapp jateminɛ i b'a sɔrɔ n ka whatsapp bɛɛ falen don karamɔgɔkɛ an b'i fo an b'i wale ɲuman dɔn mais mɔgɔw k'a faamuya n filɛ ka nafolo baara min kɛ di mɔgɔw ma nin ye tan tile 100 kɔnɔna na i bɛ sababu de sɔrɔ tile 100 kɔnɔna na i bɛ sababu sɔrɔ parce que karisa tile 100 kɔnɔna na i bɛ nafolo sɔrɔ o tɛ tiɲɛ ye o sababu bɛ na sababu de kɔfɛ nafolo bɛ na mais tile 40 i bɛ nafolo sɔrɔ o tɛ tiɲɛ ye nafolo tɛ bɔ sanfɛ ka bin ça c'est pas possible ala ko k'an ka baara kɛ ala m'a fɔ yɛrɛ ko baara bɛ nafolo sɔrɔ ala ko jɔn ka baara kɛ k'i bɛ nafolo sɔrɔ k'a ye baara de kɛ n b'aw dɛmɛ k'aw to aw ka baara kan n'a y'a sɔrɔ karamɔgɔkɛ n'a y'a sɔrɔ baara de bɛ nafolo sɔrɔ saribɔn minnu bɛ saribɔn bɔ mɔgɔ tɛ baara kɛ ka tɛmɛ olu kan i bɛ taa yiri tigɛ ka yiri ja k'a jeni ka dingɛ tigɛ k'a don a kɔnɔ ka tasuma bila a la ka tila k'a datugu k'u sigi k'a kɔnɔ f'a ka jeni ka ban ni wo fitinin bɔra u bɛ t'o datugu ka tila k'a bɔ k'a don bɔrɛ la ka n'a feere anw ma 300 400 i bɛ n'a sɔrɔ hali u ka kalo dumuni u t'a sɔrɔ a la olu ye baarakɛlaw ye o i wolola ka dɔw sɔrɔ baara la o ma nafolo sɔrɔ bon nafolo baara tɛ foyi ye sababu kɔ sababu dɔrɔn de don wa miracle foyi tɛ nafolo baara la ni sababu in fana tɛ sababu ye mun ye e sigilen filɛ sisan e bɛ fɛ ka wuli ka taa i bɛ fɛ ka taa bɔ président ye président de la république ye sariya ko k'i ka audience de ɲini i bɛ lettre de formuler ka taa bila i bɛ audience ɲini i bɛ taa président fɛ yen donc o la ni rendez-vous dir'i ma don min i bɛ taa yarɔ o y'i taa cogo dɔ ye mais ni mɔgɔ min taara
président ka premier ministre fe bi fɛ ka taa président fe k'i bi fɛ ka taa président ye donc premier ministre fana ka telini ka tɛmɛ audience kan parce que premier ministre bɛ se k'a fɔ wili an ka taa nin don an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ o ka teli n'o ye mais ni mɔgɔ min taara président den fana nɔfɛ o fana ka teli ka tɛmɛ premier ministre ta kan parce que o b'a fɔ a kɛrɛfɛ o ti tiɲɛ ye wa mais ni mɔgɔ min taara président muso fana nɔfɛ o fana ka teli ni den ye parce que premier ministre bɛ se ka taa sɔrɔ a bɛ sunɔgɔ la denkɛ bɛ se ka taa sɔrɔ a bɛ sunɔgɔ la mais maa b'a sɔrɔ a bɛ sunɔgɔ la wa maa bɛ taa ba lakunu o tɛ tiɲɛ ye donc sababu dɔrɔn de don ka ko teliya ala gundo tɔgɔw de don ka fɛnw teliya k'a di mɔgɔw ma voilà donc ne bɛ se ka nafolo baara min kɛ ka di mɔgɔw ma bi donya in na wilibali yɛrɛ ye min ye tile 100 kɔnɔna na i bɛ sababu sɔrɔ i yɛrɛ b'a dɔn k'i ye fɛn dɔ sɔrɔ i ni mɔgɔbaw bi jɛ i ni mɔgɔbaw bi jɛ senkolabaw bi jɛ relation baw bi sɔrɔ min bi se ka fɛn lasi ma i yɛrɛ b'a dɔn ala ta kɔfɛ kɔni i bɛna kɛ nafolotigi ye voilà mais i b'o o sababu mun di yalima mun fɛn sugu don daga de don wa walima nasi de don wa walima bololanɛgɛ de don wa mun fɛn sugu de don daga tɛ bololanɛgɛ tɛ nasi fana tɛ ayiwa a walawala s'il vous plaît ni ye isa wagati gundo dɔ de ye mais anw yɛrɛ b'a fɔ an ka du kɔnɔ an b'a wele ko libanɛ dalu an b'a fɔ a ma ko libanɛw ka dalu dalu min don a bɛ isa wagati de kɔnɔ mais a bɛ kɛ ni fitinɛ daga de ye a bɛ kɛ ni fitinɛ daga de ye mais fitinɛ tɛ yen an b'a kɛ bougie la bougie dalu de don u b'a fɔ a ma ko libanɛ dalu i bɛ misaliya ta sisan e sigilen b'i ka butigi kunna yan i bɛ ka feere kɛ a bɛ san 10 bɔ i ka butigi b'a cogoya la libanɛkɛ bɛ n'a ka tabali sigi i kɛrɛfɛ i b'a ye kuma dɔ la hali a bɛ bougie mana tile fɛ i b'a fɔ ko nin ye tiɲɛnikɛla de ye tiɲɛnikɛla tɛ dɛ welelikɛla don a bɛ weleli de kɛ n'aw ye san yɛlɛmɛ i bɛ tila ka minɛn ta o libanɛkɛ in bolo a bɛ k'i ɲɛna k'a ye wari suɲɛ kan a m'a suɲɛ ka na dɛ nafolo baara de b'a bolo bougie min filɛ nin tubabuw fɛ yen tubabu dɔnnibaabaw karamɔgɔkɛ an ka dɔnni ɲini quoi kalan ni dɔnni tɛ kelen ye i bɛ se ka kɛ i ma kalan mais dɔnni b'i la ne ni tɔgɔkɛ dɔ bilela ka baro kɛ ko Moribo a nana y'an fɛ a y'a tɔgɔ de yɛlɛma ka kɛ Moribo ye a tun bɛ minnu bɛ bisi jigin kɔlɔn kɔnɔ o dɔ de tun don mais i b'a dɔn ko a delila ka quartier ka ne kunko bɛɛ lagɛ quartier la k'a fɔ ne marasi kelen k'a fɔ ne ne ye ala wele a kan ka kira wele a kan pour que a ka se ka n kala la a ye n kala la o don de n y'a dɔn ja tubabu bɛ filɛli kɛ a quartier bɛ saraka bougie bilenman b'u bolo a bɛ saraka n'o ye bougie fiman b'u bolo a bɛ saraka n'o ye bougie jɛman b'u bolo a bɛ saraka n'o ye i n'a fɔ anw bɛ woro bilenman ni woro jɛman kɛ saraka ye cogo min na olu fana bɛ quartier saraka n'o ye n'u ye min f'i ye quartier la o don a ye ne kala la komi an kuma to kan bi kuma bɛ min kan libanɛ de delila ka n'a sɔrɔ n fa bɛ ka kuranɛ kalan a bɛ isa wagati k'a bɛ ka kalan a sera n fa ma ko i bɛ isa wagati kan ka a kalan ko i b'a gundo dɔn a ko n'i ye nin dɔn i tɛ sɛgɛn fo ka t'i sa ne fa k'a ma ko ahan a ko awɔ a ko d'accord ko n bi bisimila ne ka cɛkɔrɔba man teli ka girin ka kuma mɔgɔ fɛ a k'a ma ko bisimila a ka bamanankan jɛlen tɛ a ko n b'i lamɛn libanɛkɛ in tun bɛ Mopti de libanɛkɛ in ye kuranɛ minɛ cɛkɔrɔba bolo a ye bougie kelen mɛnɛ a ko cɛkɔrɔba ma k'a k'a kalan cɛkɔrɔba y'a kalan cɛkɔrɔba sera yɔrɔ ma a ko k'a ka jɔ ye a jɔra ye k'a ka kuranɛ da la a ye kuranɛ da la a taara sɔrɔ
400 biye dalen b'a kɔnɔ a ko yaro ko aw ti kuranɛ dɔn cɛkɔrɔba yɛlɛla la cɛkɔrɔba k'a ma maintenant komi ye nin fɔ ne kun bɛ fɛ yɛrɛ ka kuranɛ in minɛ cɛkɔrɔba fana ye finikolon dɔ fara ten ka situlu tɛrɛntɛ a la ka tasuma minɛ finikolon na a ko i fana ka isa wagati kalan a fana y'a kalan cɛkɔrɔba k'a ka dayɛlɛ a y'a dayɛlɛ a taara sɔrɔ 2000 b'a kɔnɔ Allahu akbar limanakɛ de y'i kale k'ale fana tɛ taa fo cɛkɔrɔba k'o dalu d'a ma cɛkɔrɔba ko k'e m'a fɔ k'anw tɛ kuranɛ dɔn o de y'a to anw ye a yɛrɛ da dalu nin na ko libanɛ dalu dalu in ye bujiden 11 de ye buji in de bɛ dilan k'o di mɔgɔw ma an bɛ buji in de labɛn k'an bali fo k'a ɲɛ foyi t'a sɔrɔ min na k'a bila ka taa d'i ma i bɛ bujiden 11 i b'a mana karamɔgɔkɛ n'i y'a minɛ i bɛ n'a dɔn k'a fɔ k'i ye fɛn dɔ kɛ d'abord i b'ale minɛ a don fɔlɔ i bɛ sogo kungo kɔnɔ fɛn jugu de la awɔ i b'a minɛ don min a dɔw la i bɛ tila buji minɛni na i bɛ wele i b'a sɔrɔ buji yɛrɛ tɛ yen mais jinɛ dalu tɛ quoi a tɛ foyi kɛ adamaden na a tɛ foyi kɛ adamaden na mais dalu min don wallahi n'i y'a kɛ fɛn saba bɛ a b'o di mɔgɔ ma a bɛ nafolo mugu di adamaden ma a b'i kisi ka bɔ jugu bɛɛ tɔɔrɔ ma a bɛ tila ka muhiba de d'i ma k'i ko diya adamadenw ye f'i yɛrɛ b'a fɔ ko adamadenw bɛ fɛ k'i dun wa adamadenw da n'u ka kuma fɛn n'u ka baara jugu tɛ se ka foyi k'i la ala ta kɔfɛ wa n'i y'a kɛ karamɔgɔkɛ wilibali de don bɛ k'a f'i ɲɛna n'i y'a kɛ tile 100 b'i bolo wallahi i b'i yɛlɛma i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko ala ye sababu dɔ d'i ma mais o kɔfɛ fo ka t'i sa i t'a fɔ i b'a kɛ cogo di parce que n bɛ nafolo baara kuma fɔ kuma bɛɛ mais mɔgɔw k'a faamuya ne bɛ yɔrɔ min fɔ tan n b'a fɔ k'a jɛya n b'a fɔ ni ala cɛ de la ala ɲɛ bɛ n na wallahi summa wallahi n'a y'a sɔrɔ n bɛ dalu minnu di mɔgɔw ma ko dalu hakikaw tɛ n dalen tɛ dalu ninnu na n b'a ɲini ala fɛ ni mɔgɔ kelen ye dɔrɔmɛ 1 di ne ma la a kan ala k'a kɛ a kana foyi ɲɛ Allahu akbar mais n dalen de don a la ni n ye fɛn o fɛn di adamadenw ma wallahi n dalen b'a la k'a fɔ wilibali don a bɛ adamadenw mago dilan mais mɔgɔ tɛ se ka kɛ mɔgɔ tɛ se ka kɛ ala ye adamaden kelen tɛ se ka bɛɛ mago dilan n t'a fɔ mɔgɔ si ye ko n'i ye n ka baara kɛ ko wilibali don k'a tɛ se ka tiɲɛ dɛ a bɛ se ka kɛ a tɛ ɲɛ yɛrɛ n'i dara n na o kan alhamdulillah n'i ma danna fana n yafari ma mais ni ala cɛla kɔni na n dan b'a la ni mɔgɔ min y'a ta i b'a ta danaya kan mais fɛn dɔ bɛ yen nɔ karisa n delila ka taa karamɔgɔ dɔ fɛ yen o ye baara kɛ n ka baara ma ɲɛ o discours ninnu vraiment ne t'a fɛ ne t'a discours fɛ parce que i taara dɔgɔtɔrɔso la sisan i taara furakɛli kɛ dɔgɔtɔrɔ b'i ka bana lajɛ pali de b'i la a bɛ pali fura sɛbɛn ka d'i ma a b'o de dɔn a y'o de sɛbɛn ka d'i ma a y'o pali fura min sɛbɛn ka d'i ma i y'o k'i yɛrɛ la pali ma se ka kɛnɛya est ce que e bɛ taa dɔgɔtɔrɔ bugɔ wa e bɛ taa dɔgɔtɔrɔ nɛni wa i bɛ taa dɔgɔtɔrɔso de la tugun dɔgɔtɔrɔ b'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ mun y'i ka pali bali ka kɛnɛya voilà donc n'i nana ne fɛ yen ni ne ye baara kɛ ka d'i ma n'a ɲɛna ala de don n'a tiɲɛna ala de don mais n'a ma ɲɛ fana n'i y'a fɔ ɲɛna karisa n'a ma ɲɛ ko kelen tɛ ko ye dɔnnibaa si tɛ yen ko dɔnni kelen de b'i bolo ne b'i suit n bɛ se ka min k'i ye tugun walasa a ka ɲɛ walima n b'a lajɛ mun y'a bali ka ɲɛ ne b'o fɔ mais dɔw b'an wele k'a fɔ ɲɛna ko karamɔgɔkɛ in ko ma ko danga de b'u kɔ walima ko u ba ka danga de b'u kɔ bon vraiment o fana tɛ karamɔgɔ kuma ye dɔnnibaa ye mɔgɔ de darila ka n'a ka baara d'i ma a tigi darila ka n'a ka baara d'i ma donc i fana k'o danaya baara k'a ye n'a ma ɲɛ n'a ser'i ma tugun i adamaden ɲɔgɔn de don i bɛ se ka min k'a ye o k'a ye mais i kana kɛ ko i bɛ taa kɛ ko
ni manga bara ma nyebolo do be sara ye dangade nafolotigi caman be sigatala musokolonde nafolotigi caman be nafolotigi si nafolo sirilen tɛ nin si la voilà donc mɔgɔ min ya karera ka dayla ka wari di ma i tɛ se ka kuma jugu ta ko sɛgɛrɛ sigatala voilà donc on bɛ se ka min fɔ o y'o ye mais ni a baara min ne filɛ k'a fɔ nin an b'a baara kɛ mɔgɔ ye wallahi n filɛ ka Libanɛw ka baara min fɔ an b'a baara kɛ mɔgɔ ye kuma dɔ la fo 1,500,000 ala ye seede ye mais n b'a ɲini ka mɔgɔ 7 walima mɔgɔ 10 ɲɔgɔnna ta Mali la mɔgɔ 4 walima mɔgɔ 5 kɔfɛ mu fana mɔgɔ 5 ou bien an ka kɔfɛ kɛ mɔgɔ 6 ye ka Mali kɛ mɔgɔ 5 ye o la an b'a dilan ka d'olu ma o kɛ kun tɛ dɔwɛrɛ parce que baara n'a cayara ɲɔgɔn kan i bi degun baara kɛ cogo la quoi i bi degun baara kɛ cogo la donc ne bɛ se ka min fɔ mɔgɔ ye an b'a kɛ mɔgɔ ye 50,000 i y'a faamu bon o la ni mɔgɔ min bɛ fɛ k'ale baara kɛ n bɛ fɛ a tigi ye ka n yɛrɛ contacter n ka numéro la i y'a faamuya donc an b'a kɛ 50,000 o y'a baara kɛlen k'a ban mais minnu bɛ kɔfɛ u b'u ka passe bɔ a bilali ka taa u b'o passe bɔ walima ni mɔgɔ b'u bolo ka na yan nɔ u bɛ n'a ta i y'a faamu donc ni mɔgɔ bɛ fɛ ka wari fana ci i bɛ passe ne ka canal fɛ donc ne ka nɛgɛjuru sira n b'o di mɔgɔw ma o ye 66 53 45 70 voilà 66 53 45 70 o ye ne ka nɛgɛjuru sira ye donc ni mɔgɔ min ye n wele hali ni man sɔrɔ i b'a bila vocal la n'i y'a bila vocal la inchallah n bɛ tila k'i jaabi 66 voilà 53 45 70 donc an b'i fo ka foli ka laban di ma an ka jamukan kuncɛ n'o ye sanni an ka sigi jamukan wɛrɛw n bɛ foli d'aw yɛrɛ de ma dɔrɔn ani filɛbagaw ani mɔgɔ minnu bɛ da an na ka n'u ka fɛnw ta voilà donc an bɛ u fo an b'a ɲini ala fɛ u bɛ danaya min d'an kan ka n'u ka fɛnw ta foyi kana o danaya wuli ka bɔ yen parce que danna man jugu fo ka tila ka tigɛ la o de ka jugu ala an bɛ ala deli ala kana an se o yɔrɔ ma an bɛ bɛɛ lajɛlen fo baara fɛn fɛn o fɛn dɔ bɛ di mɔgɔ ma an b'a ɲini ala subhanahu wa taala fɛ ala ka a sababu nɔgɔya inshallah an bɛ an filɛbaa bɛɛ lajɛlen fo groupe media kabala sanfɛ ni waati in na kabala tv ka fara buna tv kan ani teleweb tɔ minnu bɛ ka partager an b'aw bɛɛ lajɛlen fo danti foli min na nin tun ye an ye an ka jamukan kɛnɛ kan an bɛ min wele ko dɔnni kɛnɛ an kun bɛ maa min fɛ yan o kun ye an karamɔgɔ Sherif Aliyu Bubakar Hayidara ye nin bɛ dansigi kɛ an ka baaraw la n'ala sɔnna ma jamukan nataw la an bɛna sigi toujours ka an karamɔgɔ ɲininka a ka dɔnfɛn na an bɛna sigi jamukan nataw la kɛnɛ min kan o de ye musoko baara ye o fana jamukan kana fɔ aw kɔ donna nataw la an bɛna sigi o kɛnɛ kan aw k'an bɛn sigi nataw la wasalamu alaikum taala wa barakatuh